Siriba no ye Adama Tungara ye Tungara ni y'a ka sɛbɛn Mbalamakɛ ko mun I balimakɛ ko Nostradamus a ko fɛn min ye armée wuli ka jɔ ni cɛsiri ani jija ŋanaba min bɛ n'u taar'o tɛgɛ k'a k'u ye ni k'i bolo da ka ŋami o de ye Abu Anas a ko nin minɛli kɔni a kɛra sababu ye fɛn min ye Bamanju ye ni k'u jigi ba de tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔdasiw ka kunnafoni di sira min bɛ ni o ye Diriba ye Diriba yɛrɛ ye communiqué min kɔnɔna na o b'a ɲɛfɔ k'a fɔ fɛn min ye Sɛbɛtɛrɛ kalo tile 22 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya 62nan don Mali ye dimiba bɔ sabula yɔrɔ min bɛ n'o ye Sofara kungokolon ye Bamanji juguba dɔ bɛ min n'a ta ye Abu Anas a tɔ de ye Alaji Jakite armée kɔni ye a ni kɛnɛ de karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko a dɛmɛbaa minnu bɛ n'olu tun bɛ Sofara ani Bajangara ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen fara sɛbɛnnikɛla ko u tun bɛ jɛkulu min na o de ye Katiba Masina ye ninnu ni hakili b'a la Haruna Sangare ninnu ka dugu wɛnkɔrɔ u ye yen minɛ k'a kalaya kosɛbɛ dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Mafunɛ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen d'u sen kɛ Fali Pingani Jamana Burujafeli sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi nin bɛɛ lajɛlen bilara an kɔfɛ sabula maa minnu y'a kɛ n'olu b'a ko ɲɛfɛ hali n'a bɛɛ ma fa ɲɛmaw kɔni armée y'u fa sɛbɛnnikɛla ko opération Maliko n'o ye plan Maliko opération kɛlɛtigi wuli ka jɔ ani baara min n'a kɛra sɔrɔdasiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛnna sababa ma sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin maa jugu ninnu ye u ka daga bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔdasiw kɔni taar'u cun a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ŋanaba fɛn fɛn bɛ yen armée kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen larawe bi sɛbɛnnikɛla ko kununko Mali sɔrɔdasiw tun bɛ siran n'an dara nin yɔrɔ in na fɛn min ye diya ye u b'a da ɲɛ u bɛ mini don an ɲɛ wala u bɛ nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko banna an bɛ don min na ko bi an kun tɛ siran dɛ minnu bilalen kun don a ɲɛ n'an dalen d'u la olu de kun kelen bɛ ka janfa siri o ye tiɲɛ kabini tubabuw ka janfa kɔrɔ dɔnna k'olu gɛn e ma se an di bi jɛ kɔnɔ an di bi jɛ mais n k'o de kun don o de don c'était des pièges siran tɛ dɛ an kun tɛ siran dɛ voilà an dalen kun don minnu na olu de kun b'an janfa olu de kun bɛ janfa la c'est vrai sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa tilew tɛmɛna sabula kabi Faransi gɛnna i yɛrɛ dabɔra ka maga la fɛn min ye dɔɔni se de bɛ ka sɔrɔ Mali armée fɛ kɛnɛ de bɛ ka furanin k'a jɛ pas sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'o ye armée ka kɛlɛbolotigiw ye bɛɛ lajɛlen gɛnnen b'a ni kɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka cɛsiri kɛ sabula fɛn min ye samiya ye salon ko ni hakili b'a la sɛnɛkɛlaw dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ ni maa jugu ninnu y'a sababu ye malo ma se ka kan sɛbɛnnikɛla k'u ye fa bɛɛ lajɛlen minɛ hali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'o ye yɔrɔ sabalen ye u ye mugu don a la k'a bɛɛ pɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲina fɛn min ye Bamanju ye u bɛ ka ɲini ɲɛ de la u tɛ ka ye ɲɛ la k'o sababuya kɛ an bɛ k'u ɲini an bɛ saraka d'u ma u tɛ ka ye u tɛ ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ jugu minnu bɛ yen Tesit a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u taar'u ni da yen kan Menaka k'u ni da yen kan ni armée ko giriw u ye yen bila sɛbɛnnikɛla ko minnu bolokotɔra n'o kɛra kelen ye olu fiyɛ kojugu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fɔ Libi u bolila ka t'u kɛ sow kɔnɔ gojow u ka n'u to yen dɛ u ka n'u to yen sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi état major ko k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ la ka n'a bila bi la wuli ka jɔ u bɛna dukura de fara kan Jango marabolo minnu bɛ yen n'o ye Nara ye Kucala ani fɛn min ye Segu marabolo Moti ani Bajangara nin bɛɛ lajɛlen bɛna Larawe kura ye ji fɛngɛya ko filɛ nin ye wagati min na fɛn min ye kungokolo tɔ ye sa Mali kungokolo u bɛna jɔ de da u bɛ jɔ dali daminɛ Kayi k'a mɔmɔ ka Bamako mɔmɔ fo Kidal o ye jɔ de fililen jɛgɛ kuma o jɛgɛ misɛn o a bɛɛ de bi minɛ o la u kana pan kulukuna u kana pan kɔlɔnkuna u kana pan dingɛkuna u kana pan tukuna u k'a bɛɛ Larawe a bɛɛ o de bɛna daminɛ n'o kɛra sa o y'a furalen k'a jɛ pas an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kosɛbɛw ye est-ce que kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ les sources kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou an min fɛ i man kɛnɛ nka ni Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma n'a ma kɛnɛya d'i ma i bɛ ban fɛn in fana na dɛrɛ o tɛ nkalon ye n bala cogo bɛ di Joasi Seydou i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i k'a dɔn bana ye fɛnjuguba ye ale bɛ hadamaden kɔli fɛn bɛɛ lajɛlen na Joasi Seydou i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ ayiwa min ye premier ministre ye Choguel ko Kala Mayiga Ala k'a wuli k'a jɔ a sen fila kan gami Ala ka kɛnɛ di jamana den bɛɛ lajɛlen ma Joasi Seydou n bɛ n geleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Maliyɛn
l'indépendant fasiri kɛ b'a to a de ko Musa Sayon Kamara Musa a ko i k'a dɔn min ye Korowarikaw ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara a nisɔndiyalen don tile fila in na kosɛbɛ sabula kunnafoni minnu bɔra da a n'a bara ka kɛwale minnu jira o b'a jira k'a fɔ Mali faamaw u b'a fɛ ka juru yoba Journaliste Seydou kunnafoni minnu kɔni fɔlen don duwaku tɛmɛnen na min ye wulikajɔ ani jateminɛ Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ de ye kuma in fɔ sabula a ko min ni min bara ka kɛ ani kɔrɔfɔ laban minnu bara ka fɔ kɔsa in na i k'a dɔn ale dalen don a la ni Ala sɔnn'a ma min ye cɛ 46 min bɛɛ bolola ayiwa nɛgɛ la Mali la u bɛ sɔn ka bila i k'a dɔn min ye kumakan ye a jiginna min ye dusukolo a fari fara Journaliste Seydou i k'a dɔn ɲɔgɔn ye bakun kan ka kɛ farafinna ɲɛmaaw fɛ min kɔni ye ɲɛmaa damadɔ olu kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan nka ɲɔgɔn ye in yɛrɛ a laban na ka Dakaru de ko fɔ a ma bɔ Journaliste Seydou k'a dɔn ɲɔgɔn ye ma bɔ ka sababu kɛ min ye hakilina u kelen tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ joona joona Mali Burkina Faso ani Laginɛ CEDEAO a ka bolofara ŋana min bɛ yen o de senfɛ fana ayiwa min ye cɛ 46 min bɛɛ bolola Journaliste Seydou k'a dɔn olu ka kuma fɔli sabula o kɛn bɛ tɔsijɔ ye sɛbɛnnikɛla ko septembre tile 29 nata min ye Bamakɔ ye i k'a dɔn wulikajɔ na boloda ni ka ɲɛsin nin ko in yɛrɛ ma ayiwa a bɛɛ lajɛlen ka taa bala da kelen na a ko min ye Sénégalikaw fɛ yen ɲɔgɔn ye ngebaliya Journaliste Seydou k'a dɔn maa tɛ se ka fɛn fɔ a la nka n'i ye Gambi ayiwa président ka kuma jateminɛ Umaru Sisɔkɔ Guinée président ka kuma jateminɛ Umaru Sisɔkɔ Mbala i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don CEDEAO kɔni bara k'i seko damajira bɛɛ kɛ i k'a dɔn hakilinaw ani jateminɛ minnu kan ka kɛ sabula autocolonne tile 7 tɛmɛnen na Abidjankaw fɛ yen u ni Alassane Dramane Ouattara kumana Alassane Dramane Ouattara ko a ko maa min yɛrɛ cɛsirilen bɛ baara in na kosɛbɛ n'o ye Fɔri Yasin bɛ Yadima Mali ka danayaba de b'o o masakɛ in kan o nana fɛ yen u y'u duguduguma kuma caman fɔ ale yɛrɛ dalen kɔni don a la ko in bɛ yɔrɔ min sisan a ɲɛnabɔli kɔni o tɔ man jan bilen n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka taa da kɛwalew ani muɲugumaɲaga min bɛ senna bi jɛnsɛn naani bunaku kan jamana farafin jamana bɛɛ lajɛlen faama tɔnsu jɔlen don bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka Mali deli cogo min a ko i k'a dɔn ko in fanga bonyana kosɛbɛ yalima Mali kɔni dalen don a ka kow de la yalima o de ye ko senima wa sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn président Assimi Goïta denmisɛn min don a kunkolo b'a k'a da la sabula i k'a dɔn kuma caman fɔra babali kuma caman fɔra Journaliste Seydou an bɛ laban min na i ko sisan e ko deli ni jɛ yɛrɛ de tɛ senna wa Assimi a kɛ cibaa kama a kɛ Ala ni kira jati kama i k'u bila sa dɛ u tɛ bila u bɔra k'o de fɔ a ye a don kɔni a ye jɔn ko Ala fɔ nka u tɛ bila fo a kana Bamakɔ yan de k'i da stade 26 mars la k'i kolonkolon Bugujɛ la n'o kɛra an b'u bila cɛ bi cɛ fa Manden ka sɔrɔ i m'a malo a t'o kɛ a t'o kɛ ayi a ka n'o kɛ wa a t'u bila dɛ ayi n'a ma n'o kɛ u tɛ bila Assimi a kɛ Ala ni kira kama a kɛ i fa ni ba kama i ka nin u bɔra k'o de fɔ a ye mi deli a kɛ Ala n'a kira kama yɔrɔ a ka nin Assimi kamalen kɔni maa min di yɛlɛ yɛrɛ a ti yɛlɛ yarɔ maa t'o fɛla ko dɔn il n'a pas de sentiment min ka d'a ye min maa t'o dɔn o tuma i ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ n'o tɛ nin mana ɲi gɛnna ti bɔ a la a ti yɛlɛ Assimi ti yɛlɛ i b'a fɔ k'a ma deli ka seli kɛ min ka di est-ce que a bɛ seli yɛrɛ kɛ wa non nin bɛ fête kɛ wa le gars il rit pas toujours mille séries i tɛ foyi y'a ɲɛ kan ko o diyara ye walima ko a ɲɛna magayalen don i t'o ye toujours égal à lui-même e ni hɛrɛ ne ti taa o e ti taa Assimi Ala kana an ɲɛda ɲɔgɔn kan Assimi bɛ ka jaga di ko ye a bɛ ka mawuludu a bɛ k'a ka jaga di dɛ san jaga a ma fɔ faama bɛɛ ka jaga bɔ wa a bɛ ka jaga di a k'a ka jaga dun an sɛgɛnna sa yɛrɛ hɛrɛ wa a k'a ka jaga dun Vara o tuma a ka junior ci ma ayi a t'a ci o a t'a ci nin kun ye sɛbɛnni ye an ye dɔ k'o la sa an ka taa wulikajɔ ni cɛsiri jamana ŋanaw ani ŋanaminɛ ŋanaw jamana kadiribaw maliyɛn kana sɔn abada i k'a dɔn nkalon ka daw la janko maa minnu jɔlen bɛ jamana jigi kɔrɔ a ko kɔsa in na min ye awa nin wari ɲininaw ye n'o ye douaniers ye Journaliste Seydou k'a dɔn a ɲɛma
mun de kɛlen don ayiwa jɔnni de b'a nɔfɛ ka to a tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ Johnny Sedou i k'a dɔn muso kɔnɔma don o sɔsɔli i k'a dɔn o ye kalo kelen n'o n'a ye kɛnɛ kan Johnny Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko douaniers n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in sigilen bɛ nin kan n'a fɔra i ye ko kadiriw ka ban Johnny Sedou i k'a dɔn to a tiɲɛ ni ɲɔgɔn janfa ani nkalon ni namara a ko i k'a dɔn de sigilen bɛ sen kan jamana in kadiriw ni ɲɔgɔn cɛ nin a ma daminɛ bi koyi Johnny Sedou i k'a dɔn n'i kɛra kadiri ye n'i bilala ɲɛmaa na i k'a dɔn dɔw bi kɔrɔtɔ joona joona ne de kun kan ka sigi yan koyi nin filɛ nin yɔrɔ min na ne de place ka ɲi nin na Johnny Sedou i k'a dɔn nkalon ni namara ni janfa u b'o kɛra tigɛ sɛbɛnnikɛla ko janfa in yɛrɛ jubaju de bi douanier kɔnɔ koyi a bɛ douanier yɛrɛ de kaso la des gens qui sont pressés de prendre la place. Ani minnu bɛ yen Johnny Sedou minnu bɛ yen ni u kun bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnamaw la n'u kelekura walima minnu bɛ yen Johnny Sedou i k'a dɔn n'olu ɲɛna olu de kun kan ka yɛlɛ olu damanda olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan sa min ye nkalon ni tuwatiɲɛ k'o ta ka directeur général sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko maliden ɲɛbɔko la maliden ye faamuyali kɛ kɔsa in na réseaux sociaux u y'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ nganamu kumaw ni nkalon kumaw Johnny Sedou i k'a dɔn sen de fɛn min na bolo tɛ fɛn min na maa minnu galanen don n'u bi kodɔn jamanadenw y'a dɔn k'a fɔ nin ye nkalon ni namara ni hasidiya de ye yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Johnny Sedou k'a dɔn directeur k'a fɔ k'a bɛ jaabi kɛ wa walima a nɔfɛmaw wa Johnny Sedou k'a dɔn kɛwale wasara i k'a dɔn dalu ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ don min nin cɛ in bi wele ka na douane directeuriya la i k'a dɔn a bilala min nɔ na n'o ye Dukara ye Johnny Sedou k'a dɔn o fana ye ŋanaminɛŋana ye ŋanaw de bi fɔ i ye kalo tigɛ Dukara dɛsɛra Kolokoso. Il n'atteignait plus les 50 milliards. Amadou Konaté est à 60 milliards par mois. Achemena Dukara Kandé loué. Dukara Koun dɛsɛra ça. C'est moi qui te dis. Mais moi je te dis. Mais le petit là, tu as la bouche fendue. On est partenaires. On est partenaires. On est partenaires, toi et moi. Bon, d'accord. Mais Dukara, il a fait 58 milliards. Il a fait de son mieux. Il a fait 48 milliards, 58 milliards souvent. Alors, Ayoke. Johnny Sedou. Ayoke. C'est pas là quoi. Là, je voulais te taquiner, mais avisser. Tu vas vous barrer. Beni ka wati do beni kledu. Bi. An bɛ tile min na Amadou Konate Johnny Sedou k'a dɔn jɔ ko a la bɛɛ lajɛlen ka so ma a ye baara in da hakɛ min na k'a y'an ka hakɛ min na k'a bila bolo min ka bi Johnny Sedou an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ douane na kalo kelen miliyari 60 sefa wari a bɛ wari de dilan wa Johnny Sedou k'a dɔn yalima ayiwa magicien don wa yalima wali yɛrɛ de bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na a ko a bɛrɛ ta n'i ye ko ta k'u lajɛ maa kun tɛ ka sigi ni nin ye jamana fankelen b'i bolo la minandi do ye sanni feere tɛ yen Johnny Sedou o k'i bɔ a la CEDEAO nana janfa siri jamana na ka jamana daji min ye Covid ye o gɛlɛya bɛ yen Johnny Sedou k'a dɔn mankan misɛnnin caman bɛ yen jamana yɛrɛ labanna tun u bɛ wari sɔrɔ fɛn o fɛn la essence n'a ɲɔgɔnnaw Johnny Sedou k'a dɔn k'olu exonéré ni ka ayiwa min ye sale ye k'a bɔ fɛn caman kan o n'a ta bɛɛ Johnny Sedou ni maa min kɛra directeur ye i kan ka jateminɛ kura de kɛ Dukara nana sigi ka jateminɛ kɛ ne ko faamaw ye nin bɛɛ lajɛlen ka an ka jamana dɛmɛ nka jamana mɔgɔ bɛ nafolo la an bɛ don min na ko bi douanier kelen bɛ se ka Mali fonctionnaire bɛɛ sara fo ka taa ba fo ka wari tɔ to bi avec Mahame et avec Konaté. Aujourd'hui, avec Amadou Konaté, il peut payer tous les fonctionnaires du Mali. Qu'on est des affaires. Mali fonctionnaire au cas ça rabbi par mois. Je connais pas. Merci. Alors fais une étude. C'est-à-dire que tous les fonctionnaires sont payés à temps. Et que war toni bito war obi sur fait minu na no ye impôt ni a fait toi ou ko do doré là. Qui dit mieux? Dis-le-moi. Et quoi Amadou Konaté, il vient de ne ko tchemi bomi, il n'est pas du Beledougou? Beledougou? Est-ce que Bamanate? Non. Konaté, ça c'est oui Maninga Déo. Oui, mais. Le Konaté. Mandé Beledougou à Bete Kéléwa, c'est la même chose, non? Oui. Mais seulement. À la Djena, Tibo Bassabou, il va sur la Bibo d'abord. Non, désolé. Ou bien Marakadougou Sirakoro. Non, désolé. Désolé. Ne me pas Wassolo en vain de fait. Wassolo? Mais, oui, ne prenez. Mais ça, c'est ma belle famille. Mais c'est j'ai trop peur pour toi. Mais comment trop peur? Et te fouille faire les vrais hommes capables. Ils ignorent au loulati. Mais moi, je te dis, ni Wasolongondo, Wasolongondo, il n'est qu'à souhaiter au Yembrane. J'en suis jaloux.
sɛbɛnnikɛla ko qui dit mieux a ko jaabi minnu bɔra o wasara jaabi ye jɔnsudu baara minnu kɛra o wasara réseaux sociaux jaabi ye sɛbɛnnikɛla ko a faamuyalen don jɔnsudu k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ a wa dɔn yɛrɛ kuruba kɔnɔ dɔw kɔrɔtɔlen don dɔw kɔni ɲɛna ni nin dakolo cira ka a filenkolon di olu ka waati selen u bɛna yɛlɛ jɔnsudu k'a dɔn dɔw ɲɛna olu ni jɔyɔrɔ dɔ kun ka kan olu ma bila o la o tuma an ka to a tiɲɛ ta ka cɛ sɛgɛrɛ jɔnsudu n bɛ kangari kelen da ye i ni maa o maa bi jala n'a ka kala mɛnɛnen don n'a ka i tulo bɛ n ka kuma in na n'a ka kala mɛnɛnen don fo ka dɔgɔkunkuruninw ni fɛnkuruninw da ka bila a la ka dɔ fara a yelen kan i yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a yelen la nka ni k'i b'a faga ni k'i b'a fa i b'i sa ka sɔrɔ a mɛnɛnen don voilà le Mali i tɛ kɛ ɲɛmaaya abada k'i tɛ samarakan min da jɔn sudu tɔgɔ tiɲɛ ni nkalon ni namara de bi et on va te scruter u bi yaala i nɔfɛ de on te i ɲɛna ko maa min ɲɛ t'i la o ɲɛ b'i la. Mais Amadou Konaté a Makadi bi a tanonné d'Odé. Non. Même au sommet de l'État, on parle bien de lui. Mais c'est tout à fait logique. Parce qu'il est en train de prouver. Alors. Mais il a un gros défaut. Il est invisible à l'œil nu. Mais justement, c'est ça sa force. Atiye. Parce que. Ati interview dit. Oui. Wani taraki mogobala uba fiye kabi barala. Mais justement. Wa gogoroba de be doyen dainaye. Gogoroba au lazeli. La haula wala quwata illa. Mais c'est ce qu'il faut. Des parasites comme toi. Abita mogo toro ka bureau la uti bara yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ. Et puis n'a m'u ye fana a bɛ tila ka taa tɔgɔ cɛ. Il a raison. Il a vraiment raison. An jo b'a la n'a ma dayɛlɛ. An na ko d'a ka réseaux sociaux. Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo salen in na wari min sɔrɔla ani nin nkalon in wari min sɔrɔla n'i y'u cɛ lajɛ jɔnni soda i b'i da la de k'a fɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri ni baara ye suya tɛ jɔnni soda k'a dɔn ŋanamu wɛrɛ tɛ baara ni jɛ de don n'o tɛ min ni min fɔra k'a fɔ ko o salen ka buru jɔnni soda i t'o da maa si ka diɲɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛ wari sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko baara de sera wulikajɔ de sera jamana min ye ɲɛmaaw ye Asimi Goyita n'a bi cɛsiri la a k'i jigi da cadre dɔ kan i n'a fɔ Amadou Konaté sabula olu fana bɛ wulikajɔ de la u ka wo la min b'a to jamana bɛ kisi 60 milliards a ko an bɛ don min na ko bi jɔnni sodi k'a dɔn cadre minnu bɛ yen n'u kan ka tanu i k'a dɔn ayiwa min ye Amadou Konaté ale kɔni b'o sanfɛ sawo ka sababu kɛ mun ye latigɛ de nana n'a ye bi jamana in ka kalifa ale ma douaniers ka baara bolo kan jɔnni sodi k'a dɔn minnu bɛ yen ni tuwacɛ b'u kɔnɔ janfa b'u kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn u tɛ se abada sabula kɛwale minnu kɛra cɛ o cɛ min farati n'an y'i dɔn k'a fɔ de bɛ nin nkalon ni namara la n'an m'i lebu da kɛnɛ kan i k'a fɔ a ma mɔrɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ bolokɔni kuma kɔnɔ le pouce. Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Jean Seydou mbala cogo bɛ di dabatibara ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Inter de Bamako Masiriba n'o ye docteur Ali Tunkara ye ani rédaction ni y'u ka sɛbɛn ye a ko policiers u na bɔ sirakanjɔ la ni ka t'u kɛ sɔrɔdasiw ye mugu ni kisɛ bi d'u ma sa u yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ u k'o de ma militarisation sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye polisilakaw ye kuma tun bɛ ɲini ka caya sabula kibaruya caman o bi bɔ polisilakaw fanfɛla na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min sigira polisiw tɔgɔ la septembre tile 4 o ye journée ye min n'a ɲɛsinnen bɛ ba polisiw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi polisiw yɛrɛ k'u bila makaama kɔnɔ bonya ani karama min'a kɔnɔ polisikɛ yɛrɛ a ka la bonya jamana fɛ polisiya bonya n'a karama ye fɛn min ye ni k'a d'a ma assise nationale n'o ye ANR ye u bɛɛ n'a kan jamanadenw ko polisi ka militariser mugu ni kisɛ ka di polisiw ma u ni danganiya min ka kan finitigi tɔw ni danganiya min ka kan o ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye ka bɛn a kan k'a fɔ polisiw kɔni ani sapeur pompiers u bɛɛ lajɛlen kɛra finitigi ye fini donnen b'u la kɔrɔlen nka k'u bila sɔrɔsiya minɛn kɔnɔ o de ko don sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ko caman ye ni k'o fura sɔrɔ sabula polisiw fanfɛla na syndicat cayalen bɛɛ don o don maa fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ polisikɛ fila u bɛ se k'a fɔ ta an ye syndicat sigi o fana bɛna mankanji daminɛ wo waa wo u yɛrɛw ti bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye polisiw kungɔjilenya fɛn min ye jalatigiw ani dugumamaw ni ɲɔgɔn cɛ fura caman bɛna sɔrɔ o la hali jalatigiw yɛrɛ polisiw la u bɛ dandɛmɛko minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ban sabula ɲɛmaa bɛ ta ka sigi u kunna u ko min ma hiérarchie
sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Nge. directeur national caman bɛ yen minnu ye gwɛlɛya sɔrɔ u ka baara kɔnɔ sabula u ye fɛn dɔw kɛ min yɛrɛ tɛ taa polisiw yɛrɛ jimi sira fɛ wala min tɛ taa jamanadenw jimi sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen fura de bɛna taa sɔrɔ sabula fɛn min ye jamana ye a mago bɛ cɛdenw na bi minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ jamana mago bɛ kɛlɛbolo ka wuli joona fɛn min ye jugu ye k'a larawe jugu kunbaba minnu bɛ yen fangaba de bɔr'u la nka ni sɔrɔdasiw ye dugu min fura k'a jɛ n'u y'u kɔ don ni maa ma taa yen minɛ jugu bɛ segin ka na kelen-kelen u bɛ segin ka na kelen-kelen Naam. sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ o tuma ni polisiw ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yɔrɔ min mana fura k'o jɛ pas o ko nɛgɛ bi d'u ma o tuma u bɛna daga sigi ye o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye armée ka taa ka segin kelen kɔrɔ kan o bɛna bɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kɛlɛ daga kɔnɔna na population civile caman bɛ yen bamanjuw bɛ taa minnu jɔki u caman bɛ yen ka tasuma don u ka fɛnw na fɛn min ye finitigiw yɛrɛ caman bɛ jɔki sapeur pompier maaw n'o ye protection civile ye olu ka ɲi kɛlɛkɛlaw nɔfɛ ni kɛlɛ ko a bɛ gɛlɛya wala ni population ye degun sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo min na ko in hakilina ye nin de ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye ko ɲumanba de ye sabula a bɛna kɛ sababu ye gwɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ ani polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka furasoro la hali waati kɛra waati min ni gwɛlɛya donna gardiw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn cɛ lakini min o de ye k'a fɔ anw ye sɔrɔdasiw ye aw tɛ sɔrɔdasi ye o kɛlɛ o kuma tɛna ban wa aw bɛ ban u bɛɛ bɛ dama kɛɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min tora sa o de ye k'a fɔ commissaire Jala commandant Jala ni capitaine Jala ni sergent Jala min bɛ polisiw bolo n'a fɔra k'u bɛ taa kɛ militaire ye Jala ko bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na jɔyɔrɔw ani a makama ko tɔ bɛ taa kɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko jateminɛ de kan ka k'o la min bɛ se k'a to polisiw yɛrɛ u ni bonya min ka kan ani sapeur pompier u k'o bonyaw sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye u ye min zalo ka bɔ inter de Bamako le témoin je réponds pas Amidou Keita nin y'a ka sɛbɛn ye Amidou ko mun Amidou ko a ko maa min n'i ye baara ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ a sarali ye sigi ka taa n kɔnɔ ye fɛn min ye EDM DG kɔrɔ n'o ye Umaru Baru Jara ko a ma sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma sɔrɔ dɛ sabula a bɔra DG la a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan o yɔrɔnin bɛɛ jamana y'a wele tuguni société malienne du patrimoine de l'eau n'o ye SOMAPEP ye ka taa kɛ conseil d'administration président ye mais il le faut c'est un bon cadre. C'est un très bon cadre. Un très bon cadre. Un très bon cadre. Umar Barou Jara. Il peut se ka fait walima iti ka fait ka tiɲɛ jalanfɔ la mais c'est un travailleur. Naam. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Umaru Baru Jara fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri a y'o de kɛ kalo 21 a y'o kɛ EDM SA ɲɛmaya la don min a bɛna ko bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ ka wulikajɔ ni cija ani cɛsiri o kɛra sababu ye fɛn min ye EDM SA ye fura bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ nka fɛn min ye salo ani ɲinan ye kurandɛgɛba kule min n'a tun bɛ kɛ funteni na camanba bɔra la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana faamaw ye u nana a lajɛ ale ni an ka nikurafiyɛ ko in na ka maakura ta ni k'o sigi nka Umaru Baru Jara i kana taa yɔrɔ jan i sigi an kɔrɔ yan an mago b'i la bien sûr sɛbɛnnikɛla ko an mago b'i la Umaru Jara yɛrɛ a ko n bɛ taa congé k'an ka village la jamanakuntigi ko ayi i tɛ taa yɔrɔ si baara bɛ yen u ka dugu ye min ye il est de Basabugu ne bɛnkɛ de don Soribilen Jara dɔgɔkɛ de ye Umaru ye je savais non c'est dommage. Non, c'est vraiment dommage. Mais tu vas pas dire qu'il n'est plus de... Mais il y a Beledouka de Ojara. Non, je suis désolé. Mais Oumar est de Beledouka, je te dis. C'est où Ojara, nous avons dit ça. Il est dit, Allah. Ah, c'est de Nima Hiniyera. Moi, je te dis qu'il est du Beledouka. Moi, ça vous cadeau. Nam. Et Tano et Segumuna. Aw ka jamana yɛrɛ bɛɛ kabini indépendance tara n bɛna kuma kelen bɛ bi k'a hakili to a la depuis l'indépendance maa tɔgɔbolo kelen min bɔra kɔnɔ ka di jamana na maa kelen Bina Dosolo Traoré. Wa o kun ye buru feerela de ye fana c'est le pain qu'il vendait.